balimaw ani ɲakuma trɛ trtrɛ trɛs urgent tɛrɛtr tr trɛs incroyable maliyawe eh, joseph borel nio ye union européenne ɲamɔgɔba ye a bɔra a ko ko ni asimimagɛn ka bɔ fanga la ko sahɛl bɛɛ ko irisiw be ɲini ka olu plasi bɔsu la kolu mago satɔla filɛ ko mali de bɛ ka taa irisiw di burkina ma ko mali bɛna irisiw di hali nigɛr ma ko ka mali burkinao perésen

que l'influence russe provoque un dilemme, un dilemme au Sahel. L'Europe ne supporte plus son échec géopolitique et sa coopération. L'Union européenne est confrontée à un dilemme quant à, la présence, quant à la présence restante dans la région du Sahel en Afrique de l'Ouest, car elle ne veut pas coopérer avec les forces militaires russes en expansion, a déclaré son plus haut diplomate, la décision du Mali. Du Burkina Faso et du Niger de se retirer de la CEDEAO a encore compliqué la présence de l'Union européenne dans la région, a déclaré le chef de la, diplo, le chef, le chef de la diplomatie européenne, Joseph Borel. Joseph Borel de Boracapuma, quand Mali boit le mouflé ni et ani Burkina Faso bolem le mouflé la ani Niger Bolem fle mouflé CDEO là, Barabene bara beni a ubulu. ko n'u ye mali ni burugani nigɛr tɔ uyɛrɛma ko farafina bɛɛ bena ɲayɛlɛ klu tubabu ka kobe ba afirikiko la pewu ni y'a ye ne seg tunarab' fɔ n asimika hakili tɔ a yɛrɛla an be kɛlɛmun na fasodeɲumanw gɛrɛ ila n bemɔgɔ minu be mali fɛu caman gɛrɛ ila ik' e, klɔsiminnutɛ mali fɛ u kini n jma bearis k antɛjamatigi nɔfɛ n'u yengk'i dɔ jamatigɲinn i be taabɛnniskoye pasekwarib' kunu be se ka jama, jama labɔ parce que o yɛrɛry'w sɔrɔ hali consition w kati la bon ay' ye tubabu bɛ ka mun fɔ bilahi ne ne ala na kratɛ unuuu nunu ka sirivi de c'està dire qe etpuis asimi e y'a fɔli min kɛ ko otan ko françêw ka kunbɛfɛ ko otan kana sigi mali kɔnɔ o segɛrɛ mu bolen filɛ ne dɛ o be dige otan jamana bɛ la Do, don i bi akilile to yra préxenp ikadinee asimi ikadinnee ala b' don walayi mais i kɔlosi ma mun tɛ mali fɛ Kana, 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 hali i kolen be ka akɔrɔ kuramin sigi sisan ko maliyɛw ka bɛn akɛ ala kama presa asimi i kana mawl a kana mɔgɔ wl kabe promɛsi tawye kabe nink ye ni mun bɛ sɔn an ka bɛn an ka bɛ a kana kɛ nata kan ni a yan be bɛn caman kɛ atɛ bɛn tɛla ban paseke bɛn galomaw de du n'a be bɛn tiɲɛma nɔfɛ unu ta wule ne filɛ ni nɔfɛ tadɛ eurɔpe bɛɛ bɛ re wile min nɔfɛ eurɔpe kofa bɛ mɔgɔ minnuna ube tugu melekii ka transision nasako jama b'u kɔ perexen simi u kini i negɛ ay consion kɛle wakatila iye ɛrrɛr ba de kɛ i y'u negɛ katblastad la kataa miliyardw du ma ui ka war dun u ma se ka jama labɔ aw be san ko maliyɛ ko jalaku ka kɛ maliyɛ ɲɔgɔncɛ aiwa ni tara ni mɔgɔ kɛlew nnegɛ tuguni ni uu negɛ atɛ laba ni mɔgɔ i b' an demɛ transision demɛ u ka bɔ ka be transisɔn fɛ a kana kɛdi an bɛ maliyɛw na bɛɛ ka waridi dɔ ma y' fɛ ka taa wardi dɔmy' fɛ ka politisiɛn dɔ wl yafɛ sn ay' kɛ ala kama lesba dili alaaaɔ tɛaɛ akaau asan ni mu nana yɛrɛma salamu lafiya antɛ mɔgɔ ɛ ni mɔgɔ min tubira ka jɛna faras kɔ kabɛ malikola a ka taa mɔgɔ do nɔfɛ ko sanga bo la y' kɛ atɛ

aka flic kata djenuya keni ma uyem ma montem malife ka kolosi akana era kek era bato malion be baye era keke cette tradition n'a plus droit à l'erreur mbo fanya bide na era keke katoro to obe siaula makachele fana era tikeman kai era fliceman kai zigizagi chamankara boye boye je politique kono djome malife aname conscience awo bonni morbe na gokabenya na wolo makabera era keke makachele fana

ni mali kuna, Niger kapounou, aye si kakawa kere ou e europe ko bane ou e francifako de bane ou ve koulé de la bi ou maladoue ou e déclaration de kè ou e déclaration de guerre de kè malini bourgna ni niger la oua l'huitoir la a ya fo bourgna président la capitaine a ya moufra fou auratou ni akko ala il est très significatif que ces trois états tous dotés de dictateurs militaires aient décidé de quitter l'organisme régional au moment même u nu voyon l'inflianse russe augmenté a déclare joseph borel k'u wele telema a dibinaa fa be ansimi nunu neni koluye diktatɛr de ko k'u gɛn ga boye ko depuis u bora sedeao la iay'a dɔn sisan de niye perebu de ka yirila ko sedeao ye faransita di stadire an bolem filɛ sedeaola an ka yɛrɛma hɔroya de dilen filɛ an ma joseph borel de filɛ kani kuma fɔ joseph borel ay'alajɛ à Ben Arache, ni à l'Afrique ni à l'Union Européenne ni à Mogoubaï. Voilà. A cause cela crée une nouvelle configuration, que cela crée une nouvelle configuration géopolitique de cette zone. Il a ajouté que la présence russe était déjà forte au Mali. était déjà forte au Mali et pourrait bientôt l'être au Niger et au Burkina Faso. Alors, Allah a dit que le 24 mai, niwaatila an benakka ta mois de mai ku ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ asimi nunukabɔfangla o kɔrɔ tantativide kudetaw de bena wuli mali ni burkina présentw kontrol la ayiwa an ye voyai ba ai waati la oy ne ka konsɛl ye kaa ye'jiasimi i kɔlɔsi ni mɔgɔ min nana kaa bena mali demɛ ama posi demande ama wardemande amafo kaye blani pɔsla ay' tigina

Agara moktar wan ta aya ta O laban gara dikouni Antefe, tenman aya Aya malon, aya unimisi wosakwa Aya kidali mine kardama Kambon akordanji la Kambon sede ya ou la Kafrasi surasou gen Ka onis surasou gen, ka minisman gen Anbe do ou do do ou ye sa Ma nanbe kumaya la men kwa Amta ou jan pa fo jen fo lahara Paske aya ken aonde a demande Aonde a demande Aonde a demande ve san chanman bo Debi mokwa mada la, anbe ga keleke fo bi Ayo an deka keleke Ayo an nimi si wasa Awa an ta ou la bla Foka jen kou koulou mirige an ta ou la bla Nese kou toun rap se ka di ma wakoron Wala ne ta ou la bla Nene wala bla bilay ala ereta toni da Menem se ka di ma wakorone Mwakoron te koun na wekele la Wala ya kadne Ayo kadne kou bomon nengalaman Paske ni fen kadne te faka tiyan kwa Neme ka ou sirve Ina foko surgu Ima foko ni surgu yo soukou faka ba sirve choukou mine Saka soukou kadne Saka soukou jen nenga da Ali limon te sigela nengena donc aw bo cogadla ne bolo vousête très sher pour moa e be ne ka dɔbe fɛnfɛ ni mɔgɔo mɔbe fɛ ka kjuguslai awa maiyɛ ima josephboel kɛs ubenamunne kɛ ia u benan mali politicien dɔle lawli ani aragɔlelwlio plan fanabubolgl beplan dɔ pépa asmiint be fanasegɛɛ fi bi bea aa dɔw karag dɔw be ani politicien dɔw ani aktivisi dɔbe

brga niinebor kapitne b'i ɲinkari kapitn e blakpa i asmiydona be kltɛɛapi be mali hlaiwa munubkt dekɛd nuye kmna n' fenmabola o be dɔrɛ fara kan e be wli wagati minauka ssetkasucyara dejà bo nuu cyara ni ko kibu kɛle a be gelɛya i ba yesa i be ni otag wlle parce imnebade eh, be otna bi

i kalifa ala la k'i karifa kira la ala de be se k'an bɛ sove ala fana kɔfɛ mɔgɔ min b'i fɛ n t'i fɛ furata la asimi mɔgɔ tɛ warikɛ ka mɔgɔ san ka ka k'i fɛ minnu b'i fɛ olu enteretenisa olu ka mɔgɔ la konvɛnki aay'a kɛ ala kama a y'a fɔ lɛsɛn kolla la w ɲɛna a y'a fu bɛnna mɔgɔ si kana ta mɔgɔ si san bule vraimant a y'a kaɲi ten kwa a y'a kaɲi an y' bɛ dɔnw nale na donw nana don transiɔn kɔna ne ni kurannɛcɛ u ma na ko jan yɛ an b'u nacogo do an tɛ fɛ kan da do kuma la minnu be ye ka kɔrɔ anni minu y'a daminɛ a y'a kɛ ala kama ka wasa doolu la i be kao ɛ kanao kelen ka aw kaninee koyi mais bilayi ni kuma nifɛn filɛ ni ye déklaration ne gɛre de mali kontrol la a y'a ka déklaration ye donc boraka ɲɔrɔ de kalan ala kana fɛn kɛ transision yi na mɔgɔo mɔgɔ be transition bia ala kotigi bi an simi goyita bonne chance lesseme colere bonne chance